Manyamaya te kela ni hakili sigite wa yɛrɛ fana ti kela ni jateminɛ caman tɛ kɔrɔmɔrɔw i k'a dɔn waati kɔni sɛbɛ kɔrɔ taamana kosɛbɛ u n'a ta bɛɛ lajɛlen an b'an lajɛbaw n'an lamɛnbagaw ni k'u fo k'u barikada tuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la sango ka bɛn bi araba ale ma min ye san kalo 9 septembre kalo o tile 14 o tɛ o don baasi tɛ kalo bi to ɲami mɔgɔw bolo tuma dɔ la n ko a bɛ fereke de hakiliw si t'u cogo la bilen maa si t'a taabolo la bilen ne k'a f'i k'i bisimila lamɛnbagaw ni lajɛbaa bɛɛ lajɛlen yarɔ min bɛ tali kɛ baaraw la labɛnw caman segira sen kan ka ban o kumana baara ye fara ɲɔgɔn ka baara ye ɲɔgɔnya baaraba don o kumana ka bɔ denbaya la ka se a ba Amini Nostra Damisa ni Bangonikaw kori baasi tɛ yen nɔ alhamdulilayi u bɛɛ b'i fo tubarikala ka baasi foyi t'u la ko k'u ka foli fɔ a bɛɛ lajɛlen ye a diyara n ye ani radio kanuba n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen tubarikala ko ka foli k'u bɛɛ ye a diyara n ye k'a f'i ye k'i bisimila saha Siribe maa ye denmisɛnw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ a ka tabakɔrɔ ko u ɲama jɔra sa kɔni tabakɔrɔ ko a ma ɲama jɔ dɛ ko kunna sini hot tension bɛ yɔrɔ dɔ la dɔw de fana taa bɛ mɛtiri da ye ko fo olu ka o fana feere o sigida mɔgɔw fana wulen bɛ k'u jɔ fɔlɔ ko b'aw dala yen dɛ walahi ko b'an dɔrɔn fɔ ko belebele hot tension yɛrɛ bɛ yɔrɔ min dɛ n k'o fɔra bɛɛ ye k'o jɛya ka taa dugukolo mezi ka taa mɛtiri da ye k'olu fana bɛna morceler ayi a to olu la koyi u bɛn'o feere maa min ma n'o o tigi de bɛ bɔnɛ kɔnɔ sabu o tension b'i ka denbaya bɛɛ faga sɔgɔmada kelen i bɛ wuli k'a sɔrɔ i ka denbaya bɛɛ sisira cɛ denbaya ntanya yɔrɔnin kɛ i yɛrɛ ka k'a la fɔlɔ kɛ i yɛrɛ ka bɔ a la fɔlɔ logement sociaux kungo kɔrɔmɔrɔ an kɔni ma a ɲɛnabɔ kuma fɔlɔ barika Ala ye Mali dugukolo ko n'a duko yɛrɛ de martaba ka ca janjo Ala k'an bɛɛ sababa ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada i y'a fɔ cogo min waati a ye dɔɔnin kɛ o kuma an bɛ so fila masa tanu k'a wale ɲuman dɔɔnin k'a barikada min ye rasulu ye k'a wale ɲuman dɔɔnin k'a barikada nɛɛma ni kisi ba ma Ala k'o jida ka janjo k'a masaw fo k'o barikada i k'a dɔn k'a fɔ dan t'olu la wasara yɛrɛ t'an bolo ka d'u ma Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanu jama fo k'u barikada faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ani ɲamadako ɲuman Ala k'o nɔgɔya u ye k'a laseko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw Ala k'o nɔgɔya u fana ye kulomajɔ k'a dɔn o dagalen don kanubaa jamakulu ani ɲamada anw kɔlɔsibaa ye Kɛfa Sangare ka maaw bisimila ni ka siraw jiro la Awa Keyita ayiwa ɲɛmaayaso bɛɛ bɛ fo kɛnɛ in kan yan k'a fɔ ko kunnafoni k'a tuma sera n'o tuma sera maaw bɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila bɛɛ lajɛlen marhaba an t'a kara kuru kan kara kuru kan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye n bala kɔnɔ kunkanko kibaruya k'a ɲini k'a dɔn ne bɛ n bolo mɔnɔbɔ ka bɔ ni kunnafoni gafe min an k'a ma ko Nouvelle Horizon u ka bi bɔ ye nin ye k'a dɔn min bɛ tali kɛ sɛbɛn ɲɛ sabanan o kuma n bɛ min ni a bɛ minisiri min ɲɛsinnen dɔ an ka jamana mara i k'a dɔn ani mara camabɔli o kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ale fana min ye jamana yɛrɛ gouvernement o kɔrɔfɔsɛntigi ye yɔrɔ dɔ wɛrɛ farala a kan bi i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ale fana ka nɔrɔ bila don an bɛ waati min na i ko bi i k'a dɔn ni o bɛ tali kɛ intérimaire la primature o la i b'a ye kanto k'a fɔ walasa min ye kalata ani anw ka jamana yɛrɛ jamana sariya sunba o bayɛlɛmali baaraw ni k'o kɛ ladiriya ani jɛlenya ni k'a dɔn k'a fɔ basigi kɔnɔ ko ministre colonel Abdoulaye Maïga ministre min ɲɛsinnen don administration territoriale o kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma ko a ye jɛkulu kura dɔ sigi sen kan u k'a ma ko comité de pilotage u ka baara bɛ boli min kan o ye hakilina miiri bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na walasa kalata ko min n'i k'a dɔn da bɛ o la kuma ni waati ani sanga bɛɛ lajɛlen la sanko kɛrɛnkɛrɛnnena kalata min yɛrɛ bɛ anw ka jamana sariya sunba o bayɛlɛmali baaraw ni ka o kofɔ kɔrɔ ko bayɛlɛmali o ka kan ka kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen ka ye wa a ka kan ka kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye o de y'a to a ye k'a dɔn k'a fɔ décision dɔ ta walasa ka nin maa kofɔlen ninnu k'u sigi sen kan i k'a dɔn kalo tile 12 n'o bɛ septembre kalo in kofɔ o comité de pilotage in k'o ka baara bɛna boli min kan o ye ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ta walasa min bɛ tali kɛ k'a dɔn kalataw olu baaraw bɛ labɛn cogo minnu na fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka lasigi sen kan i n'a fɔ référendum n'o ye jamana yɛrɛ sariya sunba o kalata ko kunkanko kibaruya min bɛ sigi sen na kɔrɔmɔrɔ walasa o ka se ka kɛ k'a dɔn bɛɛ k'i yɛrɛ ye a baaraw kɔnɔ fo ka se wasaden kalata minnu n'olu fana bɛ na don n'a nataw la minnu n'olu ye conseil de collectivité ye i k'a dɔn minnu n'o bɛ maire ni conseil cercle ni conseil régional ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen ko a tɛ taa i k'a
k'a dɔn k'a fɔ hakili sigi kɔ walasa o sigi olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kumana a maaninfin minnu kan ka se ka lata ani maaw yɛrɛ ka kan ka ta ni takan minnu ye bilasiralikan minnu ka se ka kan ka se ka lasigi sen kan fo ka se jateminɛ wɛrɛ minnu n'olu bɛna se ka sigi sen kan ani minnu n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lisiw walima hali maa minnu n'olu ye o kumana fanga ɲinibaw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se k'u lamɛn ani k'u ka hakilinaw dɔn o baaraw bɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka yeta ye cogo min na ni kalata sɛbɛnw labɛnna ka fɛsɛfɛsɛli ta k'olu lasɛgɛrɛ fo ka se minɛn minnu n'olu bɛ kɛ ka baaraw fana kɛ n'o ye kalata baaraw ye olu bɛɛ lajɛlen jatew bɛ se ka minɛ fɛɛrɛ ka cogo min na k'a dɔn ko nin komite in k'a sigi kun min na kɛ u ye k'u ka jate dɔw bɛna to ka kɛ kuma ni kuma ni ka bɔ ka k'a dɔn ɲɛfɔliw kɛ kɛlenw ye jumɛnw ye kɛtaw ye jumɛnw ye yala fɛɛrɛ kura jumɛnw kan ka se ka sigi sen kan walasa jamanadenw ka se k'u layɛrɛ lasɔrɔ o la kibaruya dibaa yi ka fɔ la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Demba Konte Demba y'i kanto Nouvelle Horizon kɔnɔ maa 21 bonyango olu bɛna se ka sigi nin baara in ni ka jateminɛw kɛ a ko kunna walasa ka minisiriso i k'a dɔn k'a fɔ ninkura fiyɛ a ka baarakɛtɔw la ani ka se ka u dɛmɛ kalata min ni k'a dɔn k'a fɔ a kumaw na a se kow taa ni ka seginw a barika ka bon kosɛbɛ walasa olu gɛlɛyaw minnu n'olu bɛ se ka k'i ye olu bɛ se ka duga cogo min na o kumana bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye kalata jɛlen ani kalata labɛnninw na cogo min na k'a dɔn ko nin comité de pilotage k'a ŋaniya tara nin minisiriso in fɛ ne k'a sigi sen kan a kun ti dɔwɛrɛ ye malidenw na se ka kalata jɛlen lasɔrɔ k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ sɔsɔlijan ma ye a la Demba Konte i k'a dɔn ale ka fasiri ye nin ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon u ka bi bɔ don fɛn fɛn ye jamana ɲɛtaa sira ye n'o kɔni bolodala ala k'o ɲɛ an bolo nka ni jamana ɲɛtaa sira tɛ a bɛ tiɲɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ala k'o fana kɛ han n'o tɛ dɔ kɛra koyi nka fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ a kɔni caman an ka bisigi la a bɛ ko jamana taabolo fɛɛrɛw o y'an kɔni ka hakili ala k'a k'o ye nka a tigɛli ko tɛ maa minnu bɛna bila baara la f'olu de ka laadiriya siga t'a la jamana in mago b'o de la f'olu de ka laadiriya n'o tɛ baaradaw bɛ dayɛlɛ wa sariyaw ka ɲi sariyaw dilancogo ka ɲi n b'a f'i ye mais maaninfin minnu n'olu de bɛna kɛ a lawaleya a animebaw ye nka b'o la dɛ ayiwa baasi tɛ an dun bɛ nin bɛɛ la an y'a fɔ yan k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ ka taa ka segin a kan sanga ni waati n k'u ko malikura n ko malikura tɛ dilan ka fɛn kɔrɔw to yen dɛ a filɛ dɛ malikɔrɔ dili sarannen don malikura kɔnɔna la a bɛ sɔn ka nugu dɛ wa an bɛna a la dɛ sɛbɛnw bilama n'i y'a bɛɛ ta miliyari 2 miliyɔn 300 o cira waraku la minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jamana togodaw yiriwali la u bɛ mun ma angɛrɛ tɛ ka sɔrɔ pɔsɔni tɛ ye mais ni a ka bon hakili ma janjo ala ka i ka dɔn jamana ye hali bi ala k'a tanga ka sabu kɛ jamana in marabaga ko a gɛlɛya an ye dɔ k'a la dɛ nka a ɲɛ bɛ ala kɔnɔ anw tɛ se ka foyi fɔ bilen awɔ an dɔn ko b'a nɔ sabu a fɔ kun ye a ka faamu ye a fɔ kun ye a ka faamu le national b'ale ta national ko di ni ye national ta Amadu Fa Jalo kumalen don bi tuguni koyi a ko bisimila Amadu Fa Jalo a ko i b'a ye k'a fɔ ko waati min septembre kalo tile fɔlɔ 2022 san an ni i k'a dɔn Faransi kamalen ni kunsigi feerenen in bɛ ɲɔgɔn na yan bi tuguni Manuel Macron ni Sobi Paul Basigi Foroko o kumana ko waati min a i k'a dɔn a ka lasigidenw a n'a ka maa ɲɛmaw wele ayiwa k'olu kɔnɔ don k'u fana ka yɛlɛ kunnafoni cɛri siraw kan n'o ye réseaux sociaux ye ni nka i k'a dɔn mankutu tiɲɛ k'o ta ka irisiw sɛgɛrɛ Chinois ani Turkiw a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ayiwa minnu kɛ a sigalen don ko minnu y'ale bolo bɔ a ka hɛrɛ la o kumana ko Faransi présidani Manuel Macron i k'a dɔn ko a bɛ lahala min na bi ko jigitigɛ lahala de b'a kan dɛ min ye farafinna ko ye jango Maliko k'a jigitigɛ lahala b'a kan kosɛbɛ o de la a y'a ka lasigidenw wele ko nin tɛ nbangamɔgɔw welelen sa wa ani minnu jɔ bɛ nban kɔfɛ nban ni arrière ban k'a y'a bɛɛ wele k'u kana ale ma u kana dɛmɛ don ɲɔgɔnya k'ale au secours Macron ko ten baasi tɛ woyo bɛna taa n'a ye a ka nban ni arrière ban k'a y'o bɛɛ wele k'olu bɛɛ da don kɛlɛ la i b'a ye k'a fɔ ko Élysée masakɛni k'a min filɛ nin ye k'a sɔnna masa k'a fɔ k'ale bolo bɔlen don a ka hɛrɛw la farafinna bankun kan k'o de kɛ bɛ k'a bila ni kɛlɛ wulili la ani kɛlɛcɛw labɛnni na u ka kɛlɛ bolo da ka ɲɛsin ni jamana kofɔlen ninnu ma ayiwa ko min ye ale yɛrɛ kun ɲɛna sa k'ale kɔni ko anw y'ale bolo kɔnɔ fɛn ye anw kɛra sɔrɔ fɛn ye anw ti tila tun ko i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛ b'a la yɔrɔ min na bi ko kow bɛ ka taa cogo min na a y'a ka taama bere ta joona joona ka farafinna bankun sɛgɛrɛ o taama a nan'o kɛ i k'a
do ka zole da ka mununa onda fe ate so ka se ya o atara gine hali ni adu mana belela ka keka yambu adu kanongono abi pamba ya ti abe bikono wara ate se ya abe bisra la de bazi de amaka juni jama hagetila siza fe mimbe fro bana mimbe be bado ambe aga juni jama fe hagetila ogma jajo ibai ka foko manel makoroni ka nyena ko aka sago sorola farafina langa nyeba la bone o ya tani ka bwa nyela ka ba ayeta ma berete ikoro ka na farafina de unkono do Guinea Bissau Cameroon ananyo anachama ko wati kile ya soro Sergei Lavrov no irishu ka belebele alefona kembe ka farafina tama bereta ko ere kumbe gabo Congo Brazzaville de ko o Congo Brazzaville yewa ko benyana ko Congo e Faransi ka chiye de kwe ko jaja ma ore bise ka tazole dai Sergei Lavrov bo yala la kuma me afana ya ka tama bereta ka do zole dadam na farafina bangunga ko minye farafijela ye kutu nyana ko farafina yo lubulo kono fenye ko tikisi fuka ta jinya wulisa nga unyaba la ikado yere prokoto bara udam na ko manel makoroni ne giringa jone nganya kike ko shini chiamabe atara ikado Faransi ninga ta fieta tuguni ay fieta wati mi ay ko gojiri ko sagosi ki kunda ikado Algerika kata ikado mangudu chamange arenye na kuna letaraiwa ko alekala tige ko ngodo nyana boleyo ye afora jigi ko kasabuke munye ka mbanye na kuna letara Algeria ko dununi bala ni buru ko nataka ale kumbe amako chogoyi atara chogoro ba hakis gile mi soro ko tebun te mai ko ngongoro betika woro jugo dambu mate tiga woro jugo ya gongoro la ko ma a nyuwaire la o maikado ka fo ambarabo o ya lame ka bere ko ka soro ka ta ngoni maka akorota sanve kalabanga chu o kuma janjo ibai ka fo ko minya Algeria tali ko atara mami ka panguru sera Algeria ka banola kumami olu fana ka panguru flabla ka ile ka kolosi ko aeronefu o aeronefu o yiri su bolo noy la hawla wala ulu ka panguru munum blaka asese ka sabuke ulu ka sangulo lakanani utikulonge ala uyo mi vo ko beka doka vo ko te kulonge ko e wa ote ka doka vo nyaka labo ko e o ku yo de jala ka vo ku luka sangulo matita ma kanu reka koloshirima bulika panguru flami ya sensen kana nae kana lajigi ko be risu bolo no panguru yen o misali ye ko jira Manuel Macron na kaka don ka fo ko risu bolo no kwa te ikado ka fo faravina bangun kelega kwa li suraka jamana nu dangandala ka be soro e no fana o kuma na ibai ka fo suraka jamana u dangandala ko misali de jira lala ni berende bali mba ko no ganyeshi faravina ma ko ongani anu no masabati ko atara ora Algeria duguba doe wa ikado jigisige duguba do kwa nyena ko ikado oranta bi jala chugomi ko ye wo de tala wo kolomba wo ko ka klaka ikado ujole do mala se ro mi na wule ko pipetre ko français kelen sebenen tala anglais ni larabu abana o fara misali ko jira Macron Manuel Macron na o kibai ka fo ko minya mami mbai reke alaye parafina alaye Emmanuel Macron so bi pali gwate gi foroko adola ko niye ka do ka fo aka tabulo ku ya achi atabandala kini vetamani no vetama ya chi o bela ka sora makeni gele manye o kuma na ko minya ka sugeta la o fana ye olutu chama de bako minya ka do ka fo aka obunda feru anaka soro busomba were munumbe ayulu cheka kata masira fateu o medevu ku masega nyesoro kula kwali bulono black killing kontara kili kama kyali hali akor kili ala kuma ku mudado alakanya o funa bole ko minye kado ka foka ayen meke ko yasa ku kata ikado dangari risu kata bulo de la Manuel Macron ko awe uminge ka nyina ko ikado ka foko ko tabulo ko abe mali doronde kungaya ko kele do ka kaloda malila ko ikado France jugu ya be mali de kono ko oge France kadeu ko gele ya be mali de fair kale re dunya jira ka ba ka kele chauta o kele cheta go kuma mi vora anye bisa do tola hotel o senatilia aka bargantani aka kosoni ka sauche miki kunda Niger jamana ka katu dili sara eno ka soro ka taku ka fala ninto a umbulo ya ko minisima o fala ni mimbe a umbulo ya o fana be ikado ka fo nyekele gasila mi nye Niger o ya jira ka fo kale kan jamana e bedai ko be se gata isa go ki o ko aunda de to ebli kalo ko non don binga wuli la on feya ku ni mara mafenke ngairi din na malaya
maramafɛn kɛ nga iri cogo di i b'a ye k'a fɔ ko a falen fo k'a ɲɔkurun sɔɔri n'i y'a maramafɛn dɔw ye jatigɛ b'i fa ko saheli bolo bɛɛ minɛnen don maramafɛn na nka a ma ɲa min kɔ a da tora u la sabu u nakun tɛ kɛlɛ ye barikandani k'o y'a ka kosow cɛ ka bɔ Mali la a bɛ taa don min na ko n'i ye jateminɛ kɛ u ka taabolo la ko kɛlɛcɛ 4,000 ani 500 o bɛ anw fɛ yan avion 7 a bɛ fɔ min ma ko avion de chasse hélicoptère 22 o ye hélicoptère combat ye avion 10 minnu bɛ kɛlɛcɛw ta ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan ani blindé 260 o bi yan nɔ o ye blindé lourd ye blindé léger 210 min ye k'a dɔn véhicule de terrain o 360 nin bɛɛ de tun b'anw ka jamana kɔnɔ yan Faransi tɔgɔ la k'o t'a bannen ye dɛ avion 3 wɛrɛ bɛ yen u bɛ min wele ko drone k'o de tun bɛ saheli bɛɛ lajɛlen foloko falaka k'a gundo d'u ma ko o fana tun b'u bolo yan ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen ni jateminɛw kɛra kabi 2019 san k'o b'a jira k'a fɔ ka bɔ o la ka na se 2022 ma ko Faransi nana ni sigiyɔrɔma 3 de ye anw fɛ yan ni minɛn sigiyɔrɔma 3 de nana anw fɛ yan k'a si ma mago ɲa janɲɔ masa k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin ko ye k'i b'a ye ko Faransi ko a y'a ye k'a fɔ ko a ta in tɛna ɲa anw fɛ yan a y'a ta ka Niger sɛgɛrɛ ko Nigerikaw olu kɔni ye i k'a dɔn a jira u la k'a bɛ bɛn olu fɛ yen min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni jadi kɛlɛ ye k'u ye nin minɛnbaden bɛɛ cɛ ka na o min kama k'a si ma mago ɲa ko sabu ko nɔ ma bɔ ko la o kumana k'a dator'u la Manuel Macron k'a a jigi tigɛlen a wulila sisan sa ka nin yaala de daminɛ jamana minnu bɛ fɛ ka farafinna dɛmɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma k'a na kɛlɛ ta k'olu sɛgɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko a jigi kun dalen bɛ Mali politiki maa dɔw kan k'olu n'a ka kɛlɛ kɛ k'olu n'a kɛ pɔnti ye ale bolo k'o genge Mali furanjɛ fanga o sen na ko an y'an senna ta o kan sabu maa sigiɲɔgɔn jugu o ye ngɔni ye ni min sen kɔrɔta a bɛ kari la o kumana ko an y'an sen kɔrɔta i k'a dɔn Malidenw ko fasoden ɲumanw y'a faamu k'a fɔ ko ninnu ta in tɛ dalu ye u bɛ kɛlɛ wɛrɛ de la Mali ko kɛlɛ tɛ olu fana farala u ka fanga furanjɛ fanga maaw kan an'u ka wolomasiri taba maaw kan k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini k'a kɛ i k'a dɔn hakika ye ko min filɛ ko réseaux sociaux kan sa k'u y'u ka kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ ko sisan k'a y'a ka lasigidenw de wele k'olu ka fara k'a ka kɛlɛ kɛ nban ni arrière ban ko ni Macron ye ko dɔnna ye k'an do kɛ kwalenba Kasimu Tarawele Clédou Kasimu ko ye walanda dɔ d'a ma koyi k'a k'an ka walanda in ta a k'o durusi ko a ye mun fɔ Macron ye k'a y'a jira Macron na k'a fɔ ko Macron bɛ ka i k'a dɔn kɛwale minnu kɛ nin ye ko a ye i k'a dɔn munumunu salow kɛ ko u ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a si ma ɲa k'a taara Zole da Tchadi ka bɔ yen ka na Sénégal Burkina Faso ani Gabon ko a ɲɛna ko ninnu bɛɛ ye a sagona jamanaw ye k'a ye nkalon min da Mali la k'a fɔ ko anti français ko hakilina de bɛ Malidenw na ko ni jamana kofɔlen denw de y'o yira a la ko Malidenw m'o yira a la ko Tchadi k'u y'a ka hɛrɛ bɛɛ da wolo ye a ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na Faransi ka hɛrɛ u y'a bɛɛ da wolo Sénégal o cogo kelen la Sénégal ta o kɛra o cogo kelen na Burkina Faso ko kɔsa in na ko Gabonkaw ma wuli ka balaw wuli fa bɛɛ fɛ wa ko Faransi k'a ka kasa cɛ ka b'u fɛ yen ko anti français ko a bɛ olu de fɛ yen wa a bɛ Mali de la yan ko anw ka jamalajɛ fɛn fɛn kɛra Faransi juguya la a bɛɛ kɛra an ka yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔla siraba ta wa ko a ka surun Faransi institut dɔ la ko hali kabakuru ma fili ye hali fila manani ma fili u ka kuru kɔnɔ jango k'a fɔ k'an ye dankari u ka hɛrɛ la k'o b'a jira k'a fɔ ko Maliden b'a ka kɛlɛ kɛ ni kodɔn ye b'a kɛ ni hakilisigi ni bonya ye ko Maliden anw ye tanga daw ka bonya daw ko i k'a dɔn ko anti français o hakilina tɛ anw fɛ yan dɛ a bɛ yɔrɔ minnu na k'o dɔnna o walew kɛra yan ko nka min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'an ka yɛrɛwoloya ko anw kɔni b'o ɲini sira bɛɛ lajɛlen na o b'a jira k'a fɔ anw tɛ anti français nka an ye pro-malien ye ko min ye k'a dɔn patriote yɛrɛ ye k'olu ka kulekan kan ka kɛ mun ye bi ko Mali b'i ɲɛ Mali en avant ko Mali b'i ɲɛ Amadou Fa Diallo ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a sama kama national kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔnte a kuma wele bila sifinnakaw ma k'olu ka fɛɛrɛ tigɛ awɔ sommet Afrique France denmisɛnnin réseau ka sommet Afrique France la ko nkalon minnu d'an b'a la a ɲɔgɔnna n'u a y'olu de wele u ka taa baro kɛ gɛrɛn na a yɛrɛ tɛ denmisɛn ye u tun bɛ temi baro de la ka sɔrɔ ka t'o kɛ i k'a dɔn yɛrɛ jirani mankutuba ye k'a sɔrɔ ja yelen don Afrique France denmisɛnninw a y'o réunion min kɛ Afrique France bɛ kɛ ni jamana ɲɛmaaw de ye ka kɔrɔ nka nin tun ye denmisɛnnin gɛrɛn de ye an bɛ taa an ka te min ka sogo ɲimi ka sɔrɔ ka boisson ɲimi k'an ka manamanakan fɔ an bɛ na foyi t'a la wari bɛ d'a ma an b'a manger a ma ban mais o de don ayiwa Kɔrɔmɔrɔ diɲɛ ko bɛɛ y'a taabolo di an n'a kuma don fana a bɛ bɛn ni Ala sɔnna
ikado ka fo min ye kunafoni min na nyanda gushi Allah kɔrɔbɔrɔ ikado ka fɔ fasiri sɛbɛ caman kuma b'a ka bi k'a daminɛ indépendant fo ka se ikado ka fɔ nouvelle horizon ani ikado ka fɔ nouveau réveil ninnu bɛɛ lajɛlen kumanen don an b'an bolo sinsin min kan o ye ikado ka fɔ nouvelle horizon olu ka bi bɔ Seyidu Konate a ko k'an ka taa ministériso min ɲɛsinnen don an ka togodaw yiriwali ma ni ikado a bɛ ministère de développement rural ni ka o kofɔ CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 300 kɔrɔbɔrɔ ko kuma na ko jateminɛkɛba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye bureau de vérificateur général ye ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ min ye CFA wari miliyari 2 ani CFA wari miliyɔn 300 o de cira wara kula a ma don ngi ɲininka y'a fama engrais la a ma don pɔsɔni na ka kɔɔri furakɛ a bilara y'a fama dɔw ka dufa kɔnɔ miliyari tɔgɔ ka di Mali la nka a ye man di de parce que miliyari tɔgɔ ka di Mali la cogo min nka a yeli de kaba ne mana hali n'a photo b'i ye o hali a nɔ a dilanni kɛ nɔ o fana ye man di o de ye baara ye kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ jigi kuma ye nin tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛtaa kuma ye wa nin yɛrɛ maa o maa bɛɛ k'i bɛ hami Mali ko la kɔrɔlen kunda nin bɛ jigi waro wa nin bɛ kɛ sababu ye ka siga don mara yɛrɛ kɛcogo la nin tɛ Mali kura a segment bɛɛ la nin tɛ Mali miliyari 2 et puis ministère du développement rural nin bɛ se ka kɛ cogo di Mali kura taabolo tɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la ni Mali kura ko don nin taabolo ninnu dɔw kan ka to yen sabu an ye nin de mɛn fangakɔrɔw la fo ka taa an tulo geren n'a ye wa aya wa hali bi o de bɛ ka fɔ o fangakɔrɔ kelen o taabolo de o maa caman de bɛ hali bi dɛ ayiwa o taabolo de fana bɛ waleya dɛ o kɔni o jɛlen don o tuma nin fɛn i k'a dɔn k'a fɔ nin kibaruya ma dala n y'a f'i ye cogo min na Mali kunnafoni gafe i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min n'o bɛ tali kɛ nouvelle horizon a ko l'anarchie semble avoir régné à la direction des finances et du matériel DFM min bɛ i k'a dɔn min bɛ an ka togoda minisiriso ni ka o yiriwali kofɔ yala nin na kɛ cogo di ka wari ɲini fantanw dɔgɔ la ka laban ka i k'a dɔn delili kɛ ni jamanadenw dɔgɔ ye ko dɔw ka jɛ i k'a dɔn k'o da u dabaraninw na ne ka u sigi ni k'u da gulɔbaranin sigi kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ bureau de vérificateur général min b'an ka jamana kɔnɔ ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ i k'a dɔn CFA wari miliyari 200 ani miliyɔn 300 buɲɔgɔnko o bɛɛ lajɛlen cira wara kula i k'a dɔn ko wa ko miliyɔn 145 o de sarala i k'a dɔn k'a fɔ baara dɔw kunkɔrɔ k'o kɛra k'a sɔrɔ a ma kɛ fiyewu 145 millions sont partis dans le paiement de travaux jamais exécutés selon le bureau du vérificateur. Milliard tɔgɔ nka a nɔ de ye man di ya a n'a yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ maa jigiya misɛnya tiɲɛ na nin tɛ jigi sigi walahi nin bɛ maa jigiya Mali ko la kɔni nin tɛ jigi sigi nin tɛ jigi sigi n'an bɛ nin dabolo de la hali bi foyi ma ɲɛnabɔ an ma foyi kɛ n'an dun ye nin fɔ yan dɛ an solila ma taa minnu filɛ fanga kunna bi don fɔlɔ min n'o y'a ta ayiwa an taara a kan an nana a kan wa an bɛ segin a kan bi siga t'a la anw bɛ yan kabi kunun an bɛ yan wa an bɛ yan bi wa an y'a fɔ bolokoni sina yɔrɔ yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ tile bɔra yen caman na sa a barika Ala kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye Seyidu Konate a ko ka nin ko in ni k'a mada min bɛ tali kɛ ministère du développement rural walima sous développement a na k'o ye sa baw nin tɛ se ka kɛ ka laban ka développement ko kuma kɔni fɔ minisiriso min sigilen don i k'a dɔn k'a fɔ togoda a kɔni terikɛli ani a tiɲɛni ani u ka hakɛw dunni kama an bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ ministère du développement rural k'e k'a lajɛ miliyari 2 miliyɔn 300 u ka ci wara kula i k'a dɔn san damadɔ kɔnɔna na ko k'a daminɛ 2018 ka na bila fɔ 2022 an bɛ waati min na ko si Fadiriba ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ bureau du vérificateur général ale y'a ka wulikajɔw kɛ ka baaraw ni k'o sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnfura olu labɛnnen kɔ k'a bɔ i k'a dɔn rapport kɔni bilara sen kan min bɛ vérificateur général yɛrɛ kofɔ n'a bɛ Sanba Alimadu Babi a n'a ka jamakulu kofɔ olu ye nin baara ye ne ka i k'a dɔn a sɛgɛsɛgɛ ne ka taa bila fɔ a wala daalina la i k'a dɔn miliyari 2 miliyɔn 300 ni miliyɔn 29 ani k'i ɲininka i k'a dɔn k'a fɔ 100 n'a kunkanfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲama tununa minisiriso min tɔgɔ b'a la k'o ɲɛsinnen don togoda yiriwali ma kɔrɔ ko min bɛ tali kɛ jamana bɛ i k'a dɔn sɛgɛn min yɛrɛ kɛ walasa ko ka subvention ni k'o kɛ n'o bɛ tali kɛ anw ka engrais ko la k'o kuma na ko i k'a ye k'a fɔ nin bɛ surunya nin bɛ engrais min yɛrɛ la nati danbo la kɔrɔ i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ nin musaka in na ko a
tununa tunu cogo jumɛnna million kɛmɛ ani k'a dɔn million 45 ani waa kɛmɛ n'a kunkanfɛn k'o de dira k'a dɔn k'a fɔ minɛn tɔgɔ la minɛn minnu ni a fɔra ko olu sanna o kuma délégué ma minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ assemblée permanente des chambres d'agriculture ni ka o ko fɔ ko k'a sɔrɔ o ko kun tɛ tiɲɛ ye million 900 ani k'a dɔn k'a fɔ 23 ani ngi ɲininka i k'a dɔn waa 90 n'a kunkanfɛn k'o fana k'a yirala k'a fɔ o donna minɛnw na ni ka o di k'a dɔn k'a fɔ commission de gestion et de suivi du programme de subvention des équipements k'o kumana ko k'a sɔrɔ o fana ye nkalonfin ye million 600 ani k'a dɔn k'a fɔ 53 kɔrɔ k'o fana k'o kuma ka a yirala k'a fɔ k'o kɛra ka i k'a dɔn k'a fɔ mana baara dɔw kɛ k'o baaraw ko olu fana ko dalu tɛ o la k'o donna i k'a dɔn k'a fɔ engrais la ko k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye wa engrais ma di maa si ma i k'a dɔn miliyari 1 ani million 90 ani 1 kɔrɔbɔrɔ k'a fɔra k'o kɛra ka baara wɛrɛw kɛ n'o ye bɛnkanw ye contratw ye kɔrɔbɔrɔ ko k'a sɔrɔ o fana ye nkalonfin ye parce que i b'a ye kanto k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ million 100 ani k'a dɔn k'i ɲininka million 100 ani waa million 100 ni million a fɔ million 100 ani waa 60 n'a kunkanfɛn k'a fɔra k'o fana donna i k'a dɔn k'a fɔ waleya dɔw la ko min b'i k'a dɔn k'a fɔ pénalité ko fɔ k'o fana tɛ tiɲɛ ye kɔrɔ ko min bɛ tali kɛ produit la produit des équipements ani k'a dɔn k'a fɔ équipement piscicole o kumana ko olu minnu filɛ nin ye k'u ye million 26 ni k'a fɔ k'o donna o la k'o fana ye nkalon ye kɔrɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ rapport in na rapport yɛrɛ ye page 160 160 page ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni i ye nin min fɔ nin ye wasakɛ o hali ni m'a bɛɛ fɔ namulatigɛ jigitigɛ ye min na n jigi tigɛra o nin tɛ jigitigɛ yɛrɛ nin ye jigiban de ye e ma bɛ se ka nin mɛn Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a n'an bɛ dabolo min na a ka bon hakili ma hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ ko kabi ba fila ni tan ni joli 18 fo ka na se 29 21 22 olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen nin ye nka fɔ bi o kumaw ka bɔ k'o da kɔrɔmuru a gɛlɛyara dɛ an yɛrɛ kunna jara a kuma bɔra o an kunna jara bɔ kɛra kalama o kuma bɔra mɛ bɔ kɛlen kalama in a dɔw bɛ datugu de ko jakuma bo meleku o mana ko rapport min filɛ i n'a fɔ y'a fɔ cogo min an n'a to ten sa kɔnte o kuma i n'a dɔn k'a fɔ ko rapport page 160 i k'a dɔn k'u y'a yira k'a fɔ fo ka se hali waa 140 bilara yɔrɔ min na kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ma dalen don rapport bilara jamanadenw olu ka i k'a dɔn k'a fɔ o kumana ye la septembre kalo tile 5 kɔrɔ ministre min k'o ɲɛsinnen don anw ka togodaw yiriwali ma k'e k'i miiri ni Keita si ba maliden jɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen bi togoda de la ni jigiya bɛ ministre jigiya bɛ malidenw na bi o ye dun ka fa jigiya ye ni jigiya b'i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw na o de ye sɛnɛ ani mɔni ye kɔrɔmɔrɔ ko ka olu ɲinɛ k'u fili ka laban ni k'u sen bɔ Mali ko la ni ministre min ɲɛsinnen don développement rural kɔrɔmɔrɔ ko nin kɛra jigi waro ani k'a dɔn k'a fɔ jigitigɛ ye k'an bɛ donni minɛ ko bi ko nka ko min kɔni jɛlen don min bɛ tali kɛ k'a dɔn nin rapport la sigi bɛ kɛ ni ka makɔnɔni kɛ nin bɛ taa laban mun na a bɛ wolo mun na a bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ jumɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye Sanba Alimahamdu Babi ale n'a ka jamakulu olu kɔni ye rapport bɔ k'a dɛ k'a jɛya ni k'a di k'a dɔn k'a fɔ procureur min bɛ pôle économique kunna ani k'a dɔn min bɛ cour suprême yɛrɛ o cour de compte ko fɔ k'u ye o fana saisi tribunal min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kayikaw fɛ yen min fana ɲɛsinnen don pôle économique ma ko olu fana i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn dira u ma k'a sababu kɛ délégué minnu bɛ chambre d'agriculture n k'a fɔ assemblée permanente des chambres d'agriculture n'o ye APCAM kayikaw fɛ yen olu kun kan ka musaka dɔ lasegin trésor ma k'o fana ma lasegin million 20 a n'a kunkanfɛn k'an bɛ donni minɛ ko bi ni ministre min n'a ɲɛsinnen de ko développement rural k'a kɔni kɛra jigilamisɛnya ani jigi waro ye k'a sababu kɛ nafolo min fɔlen filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen cira wara kula jamanadenw ka hakɛ u ka i k'a dɔn k'a fɔ u ni min ka kan togodaw yiriwali ma bɔ fɔlɔ dɛ nin tɛ u tɛ tɔgɔ yɛlɛma ni nin y'a cogo kɔni togodaw u jigi yɛrɛ la mun ni tubabu k'a dɔn jatimi imagine toi ministère du développement rural tellement que ça sonne bon c'est-à-dire ça donne l'espoir ayi jigila n t'a dɔn nin dɔ ma bɛ nin de kalama DFM tɛ wa ko DFM n t'a dɔn nin dɔ ma b'a kalama n'a t'a kalama a ka nin ɲɛɲini ministre ya Modibo Keyita nin fana kɛ ka gɛlɛn n'a t'a gɛlɛn kalama a k'a ɲɛɲini dɛ n'o tɛ n tɔma kɔni bɛ yen nɔ n yɛrɛ kun ko waati dɔ la n ko hali u ka musaka wɛrɛw d'u ma ko buruku dilan yɔrɔw ni
nguna manyo ko ni mi yere dira ko burgu glaro ko ne to daw an ga to daw di jamana yere gloma yi non mais c'est jamana ni mayro na a pasana gloma de jamana yere to daw yi jamana yere to dadi ministre wa ala ka hine belebele la ma kungoro tani juguma amadu tumani touré ale bina ni verificateur général ko e domina anana na yi jamana jeyali ni jamana nafulu jeyali ko de kama wa canada de nafulu mugu di wala sani ko ingasigi wa amadu ya sigi kumi ngama verificateur be ka barake de seba bi nyini ka kuluba bonga seti ka kashima papaga anda ko re dabla tamu saka babo futea bila mai abinyini ka biro de verificateur ga datu no to buka bara la ngati ka tabala no fana datu do fana ga bara bina ni fana mankande ni ko ni banga me kula mali kura kula mai riral anga tasugula de uka antara kana hakilla min bitalike yusula akmambe ako mashima lafiya ako a chenrela ando ngungu mali kura ko dabora lafiya kama anga lafiya aka gere nota adama se barakulu giringela be mania ngelaw ni bagangeno baga maralaw ni chikelaw mengo jamana era fote ko jamana ngulumaw senekelaw moni kelaw baga maralaw ani ka furuba chakeba ni julaw fara ame julaw fana faraw sabu julaw fana ulu fana ka joda ka ko jamana ko la foga fo atoti nga be ko na de banyengo yafo ko ngate fuyi bismillah o mona mi le républicain baleta le républicain ta kado kalango amarta ba wulila tuguni menye kado kalanta e minye ba fulani mugani fula gata se mugani fula mugani saba o kalanta ba mako fa ba kono ya no ko gele yabi ni gaddo ala de sendi ka jekulu munu farambe nyonga nu be wele ko ikado kalo kletan nduru octobre kalo wa kenya ba fana ko no tange no lu fana ga de mabui ulu fana kangarda ke parce que ko dia ni bitama kata do fo sirvionga classique no ka sirvionga barake aywa ko mi kado munu yobulo na bla sebena ko ko kleta ani duru ba flani tani woro sa bismillah ba mako kona ya ku kembe ga baga ke ku be fe ga lere kemeni bi kono ndoni flake barabla la ikado ka fo minye ba fla ani fla ba flani muani saba ba flani muani flani muani saba o kalanta ba mako fa ba kono ya aywa ninye ikado ka kuma ye haka ja ko minye ikado ka fo ministry ale ko ninga kuma usive minye kuna funi di baro sigi kono nala aya jira ka fugo kalanzo ukanyema ya suka edaw wile ikado septembre ko len konnala no ye ikado academy we kuma ya duende kwa aywa anuka ikado centre d'animation pédagogique direction école direction no nyema ya suyi ko luka ikado daw wile ku ka fereni de wali bela jile tige ko la saka labe shi bela jile ke ya sa octobre ko kle saba kalanta balanshi kana ye Allah agata doro agata tishori ko kuma mi nye ikado ka fo jamana tileke ndani bela jire ana bangum beka jati aywa ko ango ni ba don ka fogo sigabe kuma ina mi kado ko manyema ko ni vono e ministry aw ko sigabe kuma ina sabo kungambo le fle ni ko coordination de Senegal munu ni ikado luye kalangara mo no ubulo no bla sebena octobre ko kleta ani duru ba flani tani woro sana ko mako faba ko na ko faranyonga kulu kacha Senegal je kulu munu ngele do kulu ba keleye aywa ku tara sebe da gouvernement o katawalika gouvernement katawalika we sebe minda e ikado barabla sebe barabla sebe o ya nye bla sebe de di kala somininke o kuna ko clé informi elere kemani bi korontoni fla o be talike do clé chegi ko mi karo kafo kabo octobre ko clé sabala kata bla clé ta ani nani o bonyongola o kuna janyo masa ba fla ni mugani fla sai na kubno barabla o buloda kala ngarabo o ya jira kafo ko fa ba kono ya no ku ya jira kerengere yala kulu ka mbara bla nyebla sebe mi fleni ka be talike ukala nyini ndoka muno no luma sabati aywa faranyonga kulu mimbe nu yubulo bla sebe na octobre kalo kleta ani duru ba flani tani woro sana aywa ku ka kulu ufarala nyonga ko ka wajibiya uka nafulo ka di kasabi mimbe no ka di anogoni ve wa bala jire takadi abe talike furuba kalanzo uluka tabuluka minyi karo prescolaire nu fondamentalu ni secondaire wi ko ko fa ba kono ya ko ni mbega kasabi dedo o coordination mi vle senika ulu tola no kalangara mo ka ikado senika je kulu toye ko ulu ma basigi ka kuma made ko nga ku lubu ka sharia fana ko buka hake fana ko o kuma ko mi ye nyina kalantai ku abu iko aywa ku babu iko te de
o kumana ba fulani ikado mugani fula ba fulani mugani saba kalanta ko octobre kalo kile saba min fora ayi kulu bina boama ko sabu kulu tina je no ye o kumana janyo masai bai ka fo ko min ikado kube uka wala mlake bara blake octobre kalo kile saba katabla arabala octobre kalo kile duru ba fulani mugani fula sa kakla ka adam nen dene ikado katabla jumadona octobre kalo kile ta ani nani ba fulani mugani fula sana aiwa ko kabon denen kletana kata se kletan nani ma ko ni wati dama do bina ke ikado barabla la ubulo aiwa ko nu kala nyini ma ikado nimisi wasa soro feu inafu ya nyefo chugo mina aiwa ko ulu ko mbuka barabla imbara ubulo da ninga klaka wale ya aiwa ko sena suma de donen ulu ka sebena ko do ire tare do ko ke ekrefe fenye ko da reti ga do kumala o ko ka da wala halaka aiwa minye ikado furuba kalanso ye bo ko fa ba kono ya to ko ni sembe wala ndala kulu sendala folode fe mi ikado ka fu ka kalanso madale munu fle ani ikado ka yoro munu ko fole fle munu nga juru be aiwa ko abela jile ka sara ikado ka soro ka bara damine aiwa minye ikado arapelu ko bela jile fana ka bo asrafe adama be fofana ni ale ka ikado nobla sebenye awnya samaka bo le republique nga bidon boli kono kunu nyefo ka gelen kuju wa fo muna jamana kele kono sisan ni fora sa an tna fo an ga fo syndicat yi cena ni warte nu abiga tugodi me o jamana kele kono nango warte ni milliard flani million keme saba be ga tunu fa do be maudu suciyo o fana ka gelen ko de ku gelen no te an sonen do amako wati nga gelen an sonen do amako fanga yere te ko franche fanga de do an sonen do amaka fo tse ka benyana bo wo mana benyana bo yere kama nga kodo be kodo la anga laje ka otalasa ali na tsega ke ataka lasa sabu ninko mzeni nuno munu fleni ala sago ni jugu sago mana be abafu kale sago kera de sigato la de o kuma antan farati anga ngolo chigui jugu sago ni ala sago mana be abafu kale tare kera kasoro ala sago de kera o kuma na tabulo be chugo mina aka nyenyi ni jona aka nyenyi ni jona o ni minu ntinya yele mako olu ka yele ma sabu Senegalese yere ministry dedo yere te ministry bia aiwa dedo yere ministry ni manga ke kokura ya yere ani de kokura yere kalanta ko konna cher la kuma ya dunde et administration scolaire académie d'enseignement ni kapu hali lokol maître français lokol maître bolo abi profiter ko kala no ne fait il a congé ba bolo kalo kele saria ba bolo on a fora ko ya mala rentrée ouverture de l'administration scolaire katro olu dumbe bara la sa kalo tanifla ko kalambe ko olu ga yeddaw bi yele yoro kera kama go de akuma gacha ala ka no ya ba feretke ko ko sigi senga ya fo tugo mina min yebo mo koye obo tugo kele la kenya ba fana ikado ni gele akelen be olu fana gele babe dia ni kala karamo ni nyonje kabi wati temeni nga uyu sigi ku daglo barani sigi fana ko kuna kalanta dabdo flani damado fana na abinyana bo kono ikado ka fo nyama ga kuma do abaranjo ale ko ka bebe jere ka dal mun tejere ko biji no nyama ya fo choma abisire en ga de nouveau nyama ga fo abisire bebe jere ni ala sona agata en ga de nouveau boko basaba ke me wora ani kado bisaba ambe bi araba dunya bolila ni no bi talike kado ka fo kalanzula ko mi mako centre mi ni ale be kado demsanu ngala krengere na centre d'orientation professionnelle de coupe couture de formation ni ube kopisi ni ka ale kufo na sigiro bele vle bamako ira mara kafu sabana ikado ula krengerene na una korala wolofo bugu ka ufi ro ikado ko nunu mi ikado santri mi vle ko kuma na niye uka makala niu ma uboko binani ani sabana de ye kalanzo yere be nyine ka sambidru bunyango ni ko la soro ma keme fulani tanduru olu bele dele ko ningala na ni ko la kado ka fo ko la koko ni ko la don mi no bi tarike fini ketigo ana kala tugo ula odi ato ma keme ani bidu binga fo tanduru men vle probro ni olu ye ikado 43e promotion ko ukon ga boli o nyana jaw kera sibiri do kalo klitan septembre kalo samba fla mugani fla krengere ne na maison des aînés ula o ko ni ikado ka fo ma keme fla ani tanduru ma keme fla ani tan o bele de ye muso ye ikado mbugutigu ye ma duru bunyango olu ikado ka fo chela kawye ni promotion ka togo dara ikado Sheikh Mohamed Makiba alela mana komi ni ale yere association des jeunes musulmans du Mali no izima o manyemaye padriba ye kanto ka fo ni centre tigi mi ni ale fle no bi talike ka do ka fo fane kela anaka jama ko bera
kɛra nin mena nin baara in na dɛ o kuma k'a bi san caman bɔ bo fana fa dɔ don ngani ye hɔrɔn ye dɛ ko pegi ye fana ye hɔrɔn ye dɛ a ye musolaka min kala Mali kɔnɔ ala de b'a da dɔn maa si t'a da se ka t'o la wa dɔw kɛra tayi warabaw ye n yɛrɛ b'a dɔn ko Fatumata Mayiga Fantis ale tun y'a télé dayɛlɛ 15 ans bugu a banna Vieux ka kalanden don a banna i k'a dɔn ko Vieux fane hali n'a sɔrɔ fane in de t'a la jamu ɲuman ye kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn ko nin min filɛ nin ye k'a ka cɛsiri barika ka bon e yɛrɛ ye seereyaw dɔ di ka ban o kuma ko min bɛ tali kɛ misiri min ɲɛsinnen don baarakɛla ni baara dege ani k'a dɔn k'a fɔ jamana denmisɛnninw ka baara ko bɛ se ka laɲɛnabɔ joona cogo min Bakari Dunbiya ale taara nin kɛnɛ in kan o bɛ kɛnɛ y'an kan ni k'a kofɔ minisiri min fana bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don diinɛ ni bato kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ docteur n k'a fɔ Mohamed Kone ale kofɔ o ka ale fana tun bɛ yen ANP maa ɲɛma Ibrahim Agnok ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka se kɛnɛ i k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ Sanba walima Sanbu Fanɛ ale yɛrɛ ye min ye i k'a dɔn kɛnɛ maa fana yɔrɔ tigi ye k'ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ parrain na n'a bɛ Cheikh Mohamed Makiba kofɔ k'olu fana ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan wele bilala i k'a dɔn k'a fɔ administrateur général min bɛ groupe renouveau o kunna n'o bɛ Marakacɛ Ndaw kofɔ ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɔrɔbɔrɔ min bɛ tali kɛ denfaw ni denbaw denmansaw bɛɛ lajɛlen nana min n'o bɛ fana kɛ ni ka ale kofɔ k'a y'a ka hakilina min ni o kɛra sababu ye u ka danaya da ni ka i k'a dɔn tɔgɔ in ni k'a da Cheikh Mohamed Makiba a la k'u da sera o bɛɛ lajɛlen ma ko minisiriso minnu walima minisiri minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen y'i ka wasa ni ka nisɔndiya ni ka o yira Badiri b'a y'i kan to k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ Sanbu Fanɛ ale kofɔ a n'a jɛɲɔgɔnw u ka baara kɛlen i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔdimi tɛ ɲɛ ko don bɛɛ lajɛlen y'a seere ye tigiba fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan ko bi ko tɛ dɛ a dayɛlɛla Mali centre caman ɲɛ caman de y'ale ye k'a ladege ko pegi a ye dan t'u la koyi Sanbu in filɛ n y'a f'i ye cogo min Bamaden bɛ ti k'a den ye o tiɲɛ n'o tɛ Buwa Fanɛ fa dɔ de ye nin ye Buwa Fanɛ min bɛ ka Mali buruja k'a to tunga fɛ Kamalen ni Terejugu ye ale a fa dɔ de ye Sanbu ye awɔ n b'o f'i ɲɛna dɛ ko pegi kɔni n yɛrɛ ye taa ko damadɔ kɛ ye koyi wa san o san nin cogo kelen don wa tuma dɔ la a ka maa ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ minnu premierw a yɛrɛ bɛ mansin ni minɛnw ta ka d'u ma n'u bɔra u ka t'u bolo ma dɛ ne ka se k'u nisɔndiya Sanbu fana ye nin kɛ wa min ye sanvoix ye dugukolo ko kɛlɛ an b'o kuma min na sanvoix a y'o kɛlɛ kɛ fo k'o s'a dan na nka filɛ dɛ a filɛ min bɛ tali kɛ kalandenw bɔtɔ olu ka kɔrɔfɔsentigi n'o ye kɔrɔfɔ tara ka di maa min ma o ye k'a dɔn Kajatu Mayiga ye Kajatu Mayiga a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a ko k'olu ko kuma tɛ u datugu u bɛ bonya ni bonyamasegin de ta ni ka ɲɛsin Sanbu Fanɛ ma a n'a jɛɲɔgɔnw ka nin hakilina in n'o ka baara kɛlen in na promotion min n'a tɔgɔ dalen filɛ Cheikh Mohamed Makiba ale la kɔrɔbɔrɔ k'u y'o fana ni k'o sɛbɛn kɔrɔ tanu kosɛbɛ o kuma k'olu bɛna fɛɛrɛw minnu ni k'olu ni layidu minnu t'o ta o de ye k'a fɔ dɔ de bɛ fara u ka cɛsiri la dɔ de bɛ fara u ka ɲinini na walasa u bɛ se ka i k'a dɔn yiriwa baara k'olu kɛ cogo min na Badiri b'a y'i kanto k'a fɔ maaba kumaba minnu tun bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen y'u ka wasa yira minisiriw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i n'a fɔ Bakari Dunbiya minisiri k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Kone o fo ka se k'a dɔn k'a fɔ groupe renouveau o administrateur général n'o bɛ Marakacɛ Ndaw kofɔ ani ka se k'a dɔn k'a fɔ parrain yɛrɛ ma Cheikh Mohamed Makiba ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ nin ye waleya ye waleya min n'a kan ka se ka kɔkɔrɔma don ani ka kɔkɔrɔma dɛmɛ k'a sababu kɛ ko bi ko tɛ nin baara ninnu ye ko maa min bɛ taa maa 200 a n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen kalan ni k'u lakodɔn ka laban ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲumanw k'olu labɛn ka di u ma o kuma ko maa bɛ se k'a fɔ nin ye wasaba ye nin kɛnɛ in ale kan kuma kurunkɛra ni i k'a dɔn k'a fɔ parrain yɛrɛ ka fɔ ye ale ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin centre a ma ɲɛmaa ma Vieux Fane a n'a jɛɲɔgɔnw ka se u ka cɛsiri min n'u b'o baara in na ka laban ka dugawu kɛ u fɛ ka yira k'a fɔ a seko n'a damayira fana ye mun ye o ye nin maa minnu n'olu tɔgɔ bɔlen dalen filɛ a la 43e promotion i k'a dɔn promotion Cheikh Mohamed Makiba ko ale ni fana cɛsirili ko ye fɛn o fɛn walasa ninnu bɛ se ka wasa sɔrɔ k'a na i k'a dɔn k'a fɔ a ka seko n'a damayira k'o kɛ nin baara in na hakilila jiginna u ye wele bila ka yira k'a fɔ ko pɛki n k'a fɔ ko PC k'a kɔni dayɛlɛlen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka kalan ni ka a lasɔrɔ wa a bɛ san 50 de bɔ bi i k'a dɔn ko santre a bɛ sen na ni kɔni bi ko tɛ dɛ dugulen bɛɛ bɛ nin dɔn i dɔnko ye nin ye kojugu wa ye maa min kalan Ala de b'a hakɛ dɔn a yɛrɛ t'a dɔn siga t'a la Pascal Tera
ale ka do baramne kalande indicateur dire nouveau ale ka fatiri do wa sinzina de kera musolakaw ye sabu mugotigi caman be doti kala gaskiya so ka kalana o min ye ka do ta latigɛ yɛrɛ taabolo n'an ka maaya ni adamadenya tabiyaw be dɔw ka kalan jɔ sira la o danbe sigala k'a sɔrɔ u ka kalan u kun kan ka taa ɲɛ ka tɛmɛ o kan o yaasa o dɔw kana nimisa latigɛ la dɛ samu de ye nin bolo da wa bi ko tɛ dɛ maa caman b'a kalama ɲininkaliw indicateur yɛrɛ nouveau b'ale ta ni y'ale ta janyo masa Adama Jabate a kɛn bɛ ka fasiri kɛ bi ko nin ye i k'a dɔn funankɛni ncinin dɔ ye i k'a dɔn hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ ala y'a garisɛgɛ yefugeya la janjo ka a fure de yera misiri dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ Allahu akbar Allah nin kan ka mɛn kulo la tun sinbondu bɛ ni kɛlɛ la diɲɛ don o don Salifu Keyita kɔni wallahi janjo masa Bamakɔ ya ko Yirimajɔ i jaba ala kɔrɔ tɛ wa n ko an jaba ala kɔrɔ ye ba Kunate tɛ hali sisan Dawude Jalo tɛ hali sisan nka olu ka yɔrɔ tɛ dɛ ɔhɔ ko Yirimajɔ de a ka bon Yirimajɔ ka bon Yirimajɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin funankɛni ko yefige don janjo k'a fure de yera i k'a dɔn misiri dɔ ɲɛgɛn kɔnɔ hakaja ko den de tununna i k'a dɔn arabaton septembre kalo tile 7 2022 san kabaleni yɛrɛ tɔgɔ ye ko Kalifa Sidibe a bɛndara ma anw ta ye Sangare o ye Baliku fana ye Kalifa Sidibe ko den dani do a si bɛ san 6 dɔrɔn de la janjo masa i b'a ye k'a fɔ k'a fure de yera o dun y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ bɛ tiɲɛni sira kan kaban hakaja min ye nin furankɛni ye den dani sakɛ k'a tununa a nɔma ye fa bɛɛ lajɛlen kɛra kuma ye ani wulikajɔw ye ko n'a fɔra ko fure de taara ye misiri kuturu o ɲɛgɛn kɔnɔ nin ye dabali banko ye Bamakɔ a sigidaba 6nan kɔnɔna la a kɛra maaw da i k'a dɔn a ye bɛɛ lajɛlen bolo bɔ i da kɔrɔ ko ye ko nin kunnafoni jugu in mɛnɛ hakaja ka bɛn ni sibiri dɔ ye septembre tile 10 2022 san in na janjo masa k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ misimisi dan ye ko kunnafoni a jirala k'a fɔ ko den in tununa a kunnafoni ye dugu yɛrɛ lamini kosɛbɛ masuruyamaw bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ a tununi ko la ka laban i b'a ye k'a fɔ ko laseliw kɛra réseaux sociaux fana kan kosɛbɛ ka den ka tununi ko kuma k'a laseliw kɛ o ma bali dɛ min ye ka dɔn ganjilikɛla ye o fana taara o ka dama ta ni ka bolonjanw minɛ ka kunnafoniw lase bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn i hakili to nin den in na ni min y'a ye o k'a lase a ka denbaya ma janjo masa ko i k'a dɔn u toro de sigi la sa ni kunnafoni jugu nana don Siribela denbaya kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko Kalifa Siribe k'a yera sa nka jigi kun b'a kan k'a nima bi ye k'a ni nima ye dɛ o kumana ko i k'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen farikolo yɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu yɛrɛ bɔlen fana don a la a ka ja k'a yera misiri dɔ de ɲɛgɛn dingɛ kɔnɔ fɛn min ye nin funankɛni ye ko i k'a dɔn yefige don a tununa ko an y'a fɔ cogo min araba don kalo tile 7 kalo tile 10 de i k'a dɔn k'a bɔ ɲɔgɔnni dɔ taara bɔ ɲɛgɛn ka ɲɛgɛn kɔnɔ o kumana min y'a dun y'a sɔrɔ i k'a dɔn ɲinini kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin ko in yɛrɛ kɛra cogo di Adama Jabate ka fɔ la a ko a masuruyamaw ni i k'a dɔn banbaatɔ yɛrɛ somɔgɔw ka fɔ la ko Kalifa Siribe min filɛ nin ye k'a n'a kɔrɔmusoninw de bɛ taa kalanyɔrɔ la i n'a fɔ san o san walanbila waatiw la u fa b'u don morikalan na u ka taa alikuranɛ kolojɛw durusi k'u bɛ taa o kalanyɔrɔw de la o kumana ko u bɛ kin kɔnɔ yɛrɛ Yirimajɔ ye wa i k'a dɔn u ni misiri yɛrɛ man jan koyi k'o de y'a to o kumana fa fana karila k'a don a kɔrɔmusoninw fɛ k'a n'olu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kalanyɔrɔ la u bɛ don nɛgɛ ɲɛ 8 waati kala bɛ jigin nɛgɛ ɲɛ 10 o ye diɲɛ don o don u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ segin ɲɔgɔn fɛ fo ka na se septembre kalo tile 7 tɛmɛnen in ma Kalifa Siribe a ma ye o kumana kala jiginna ale mana so kɔrɔmusoninw k'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn a kɔrɔmusonin dɔ ko fa ko ale kun kan ka taa n'a ye lapitaniso la kɛnɛyaso la ka taa lajɛ ko a fari jolenba tɛ o y'o kɛ o b'a ɲɛna ko baba taara n'a ye lapitaniso la olu fana m'u yɛrɛ ma ga ɲini na bilen koyi olu tɛna k'u ka minɛnw cɛ ka so sɛgɛrɛ kɔrɔmusoninw selen kɔ so o kumana musokɔrɔba n'o y'u ba ye ale de ye ɲininkali kɛ ko o kuma ko Kalifa bɛ min k'u ko ko Kalifa ni baba ma ko a ma fɔ ko Kalifa ni baba bɛ taa furakɛli yɔrɔ la wa k'i b'a sɔrɔ k'u taara ye ko anw m'a ye koyi o kumana o fɔra waati min na ba o kɛra i k'a dɔn hakilima ye a ye nɛgɛjuru ta i kɔrɔ ka o banba ka fa wele fa bɛ baara la chantier la fa ko k'ale ma se dɛ k'ale t'a kalama o min fɔra i k'a dɔn ba ye ngambo da i kɔrɔ ka kunnafoni ganse o kumana wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na fɛn min ye ganjilikɛla taara ka ntamata ka tila ka communiquéw lase ko cɛnin bɛ ka ɲini waati min bɛɛ sigilen don n'a ye k'a kɔni nima de bɛ na ye k'o de taara ye ɲɛgɛn dɔ dingɛ kɔnɔ n'o ye misiri dɔ ɲɛgɛn ye Kalifa Siribe ko a ka nin kunnafoni mɛnɛ k'a kɛra jigitigɛ ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko kuranɛ kalan o kɛra nin den in sata ye a tora kuranɛ ko taama de nɔfɛ bangebaaw y'a dadabɔ jigiya min kama o kumana ko jigi kɔni a tiɲɛna nin cogo la nka Ala mana min kɛ o de don nka maa min ye nin kɛ a yɛrɛ de b'a dɔn ani Ala
ala cha yake kumina nga sibiri do abonyongo ni do de talefle ne kata bo afureka kasoro ka kofo mawi olu bulla kana laje jongo ala kalfa min tununa kale de do dendani sanworo okumana ko de do aya soro furere nyafiye chugomi hagedo kuma grefe abiyini nga chien okumana kasoro ka ikado finitiki uwele ani kado antanga ba no sase saper pompier olu ye ikado soko do ninga yoro insegere kata laje jongo ala ka labo kasoro kata nayi kata feselu ke ka jira ka fuko demi kumbe ka nyini ko dengo fole inde ni de woko anye dinga fla ko ne woko bole do nye ubole do ka kla ka ikado jala yanva ko fana bwala aywa mi ikado ka fo denye ka kla ka kunsigi fana gana kunsigi ta kuntuguni janjo masa ni mbeyu ka nyini ma magodi o kumana ko mi ikado denye afure bole ko nyega ndige ko nalasa o kumana uye sarola kata na ikado kene ya sola ka fo mi suboni no morguye kata ablaino ko siga olu fana be to sena ali bika don la jaba minu nye den soro no kara asataye ko siga kela obo nye nyine na wa ko retoro de sandara mabulo ko luka wuli ka yele mana ni ngwenga ani mamunu bolo no ni ku tege ku kuye kata no yekiribu na kunka o kuma adama jabate ni ale kan no blase ba nya bo eni ka tere no ko no janjo ka bidon bolidu koromuru ninte ni kibara gelay la anya na ngabi dafana ramata tama wallahi adama den ni ka gelay ni te bete jiye nyini wa waina jiye kono fenti takiyama fiu ne yimiru la ibi bubo ga tereski gwa kuna ka basabara la kata ni yimiri ibi kechugo donde ire bela jile te temeke ni bi woroka kasange ni deme ani jurukse wallahi ino dro dibita mani miru la kanike ka fere nyini edu yire nibike Allah ngado ka ala ka halimani adi din asumgo ma wallahi ala ka ko fale shimala ala ka ko fale shimala ambiya nyine anga marabaw fe ni tege dara nu fana ka ka nyangili ke foka to dimisa ka vraiment ka foka tostra je ka bwa kalama ni wale min kele fle nambura kalama ko jugo te bo dula ganzangui ni tege dara ula droit de l'homme ko ni donze ka tana droit de l'homme ga bwandala droit de l'homme ye jo ni kisi ukai to amauka do ko droit de l'homme mo be ka fa dogo ko droit de l'homme forêt classée be ville classée ti manifim be bunde dugu kono ka fabe ka ko na matarafa go baka na fakai ni te jie kalele akunga wa jie kala kunga ala ka no ya o mami e ka do tunni kuna funia damodo